ça dit, c'était très très limité. À compter en permet, avion garde d'un oubet d'un imboli mingang à sanglot là, en a secabo à calama. Bon, on y a un peu aussi bon, nous nous faisons faire ta gale. Les moufates mauritanien, il va se robaille mauritanien. On aura la mauritanie maintenant, mais bien, la faiblesse de l'état malien dans les années 2002, c'est 2012 le manque d'équipement de l'armée malienne.

kuna sinin ko moritaniye manevru belebeleba dɔ labɛn a ka frontière la mobilisant les forces terrestre des véhicules blendé des troupes d'artierie des avions de combat des avions de chasse ko la mouritanie va défendre a tout prix son territoire ko terrorismuw be fologo falaka la bi olu ka dugukolo sanfela la parceque mouritani ɲinana fɛn dɔ de kɔ la dynamique a changé de camp b. Mali opération aéro-terrestre de damner à la frontière entre le Mali et la Mauritanie. Ah, terroriste farabi, en me Parce que attaque Misani fait que Mali, il n'y a pas de Kewala Bek, mais il En complicité avec les autorités mauritaniennes. Mauritanie donne un G5 Sahel là. Sans doute collaboration, la Mauritanie n'a jamais été attaquée.

u kana don ni suw ye moritani u kana taa fɔ u t'u furakɛ moritani moritani kana sɔn ka kɛ teroɔri su ka base arieare ye mɛ n'a b'a kalama a bɛɛ kɛlɛ la harume kɛlen ka teroɔri su sugu gosi hali je sira bɔra n'a ye a b'a kalama teroɔri su de bolila ani sema mɔgɔw ka boli ka don moritani u joli man don n'a ye u n'u ka suw don n'a ye u n'u ka bilisiw don n'a ye moritani ka u furakɛ mɛ le ye moritani kɔnbɔn kɛ fo sisan u ma demanti u ma un mot place u ma kuma u b'a dɔn cɛn na alijizira de bɔra n'a ye sɔsɔ cogo t'a la. donc bila ko tɛ tero zu u ni moritani bɛ komplexite la. ɔ asimi nalen bɛɛ b'a dɔn ale tɛ kuma sadu tɛ kuma. asimi ko baara ka fisa ni kuma ye moritani i b'a ye de ne tɛ kuma tuguni ti sara i la. o de la le -e mali y'a e, dépêché plus de millions beaucoup de millions de soldats. La frontière entre le Mali et la Mauritanie. Le Mali a déployé des avions supersoniques, les drones TBD Bayaktar. Le Mali a déployé, a, a déployé des chasseurs. Un Migou Blagata, Kalbatrosou Blagata. Drones Anki Si Nounou Le Mali est prêt à défendre son intégrité territoriale par tous les moyens.

asimi iye kɔnsin di sajo kamara ma k'a ka opération vert la repond internelle yani mɔden mɛn bɛ ban wagati min na k'o k'a sɔrɔ digi kɛra terorizimu la o k'a sɔrɔ terorizimu ko kuma a fanga fɛgɛyara o k'a sɔrɔ terorizi cɛ kelen cɛ kelen disibaw u bɛɛ taara lahara ko soit i ka marifa bila ubɛn i ka taa jaanama la asimi o de dayira mugu ni kisɛ i bi marifa bila ubɛn i bi taa lahara o baara daminɛlen. Malé, solidarité, quand ka est Algérie frontière, faut tes awa Algérie tes awa ten. flade. awa tezawaten, est flabé. Malé tes mais Algérie tes awa ten b. A terre ni Alba Trosoué. Kousse souni super tiganoé. hélicoptère MI 24, ni hélicoptère MI 34. P. Pelmo, ayons sounana, perdemouna, tout touye. tɛrɛsow bɛ ka boli ka don alizeri bɛɛ alizeri sirannen a kamana gane. min yɛrɛ nana alizeri dabali ban alizeri yɛrɛ o yɛrɛ fana tun bɛ siran uzeyi fa n yɛ uzeyi fa tun kɛra kɛɲɛkɛ ye. balemaw tubabuw ko k'a ti ye e ɲɛ la dɔw ko dibila n b'a la bɛɛ y'i ta fɔ uzeyi fa ka saya jajaa uzeyi fa i b'a ye k'a fɔ girigiriw yera a la. yɔrɔ olu ka tagabolo la u b'a fɔ ko sɛbɛntisiri. Seben ti siri la, gri gri te bli la, e baye ka fo kou ka, an konti ki kou ka suna ke al eta pur. Mè sebe nou yera ouze yi fa la, balmou. E baye ba ka fo a, a sebe nou kou te sura la, nga folo folo, ma folo ou bolo. E baye ka fo, nou nou me koucha man fo a, si te tjen. O nè srati ke la ene, sikse militer minge. Kou zè yi fa na gache nou, kou bla gata la hara.

Algérie L'Algérie la, Mali, a malika supériorité aérienne, la suprématie. L'Algérie a reconnue par sa puissance de fait. L'Algérie la, souhaite travailler collaborer avec le Mali. Mais est-ce que le Mali kan a une collaboration Est-ce qu'il y a une Algérie qui a une baraque Il y a un boulot qui a une roma Il Mais une chose est sûre l'Algérie a retenu la leçon.

mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ne ka jamana feere olu maralen bɛ e fɛ yen alizeri o tɛ se ka kɛ a tɛ faamu a hakili kɔnɔ donc don na nataw la i b'a ye hakili bɛ na jagabɔ n b'a dɔn asimi ye mɔgɔ min ye a kunkolo b'a kan dala a b'a dɔn a b'i sen da yɔrɔ min na ka sokɛli to a kɛrɛfɛ an b'a dɔn fili kɛ man di ka abdulay job to yen an b'a dɔn diplomasi tagasira u bɛ a dɔn u tɛ se ka fili a la mais maliyenw a y'a fɔ a ka armé ma bravo n'i kun y'a fɔ anw ye ko alizeri bɛ nin kɛ yan a kun bɛ bonya ne hakili ma alizeri bɔlen an kɛlen k'an sama ka bɔ accord d'alzayir la diɲɛ kuma tɛ alizeri ma min fɔ k'a ma jɛn n'a ye a ma bɛn a ma k'a tɛna i sigi ka nin ko in layɛ k'an ye bɔli min kɛ accord d'alizeri la ko walayi k'an bɛ boli ka taa alizeri deli ko ka segin ka don accord d'alizeri la ko kɛrɛnkɛrɛnnen ko solution t'a la ni accord d'alizeri tɛ ɔn alizeri de malola bi.